Foli ani tanuli, an bɛ a kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin Jigiyabulon page a lajɛba kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma, dan tɛ foli min na, Mali kɔnɔ, Mali kɔkan, farafinna, farajɛla. N y'o de fɔ, Jigiyabulon a ka wulikajɔ bɛnnen tɛ foyi ma, an ka dɔnnibagaw, seko ani dɔnko tigilamɔgɔ, k'u bɔ dibi la ni k'u bila kɛnɛ kan. O de siratigɛ la, bi an ka karamɔgɔba dɔ bɛ yen, an ka dɔnnibaa belebele don, ɔ ni o de ye Dramani Arama ye, dɔw k'a ma ko ɲininkajugu Dara. A ka sanyɛlɛma o bolodalen tun don bi, an wulila ka se a ma a ka bulonda la. Bi an n'a bɛna hakilinaw baro kɛ, ka baro ka falen falen. A sigilen bɛ dɔnni min kan, ɲininkajugu yɛrɛ, k'an da don a la, Dara bɛ min dɔn ɲininkajugu ko la, ka se k'a bɛɛ lajɛlen walawala n ye bi. Ni Ala ye ma basi foyi k'an na, an bɛ taa Daramani yɛrɛ fana fan fɛ. Karamɔgɔ Dara, i ni ko, i dansɔgɔ. N bɛ Ala tanu. Kɔri basi la? Ok, donc Jigabulon tɔgɔ la, bi i ni animateur min bɛna baara kɛ, Baba Kulubali don, sacré. Donc n bɛna kuma segin yɛrɛ fana ma. Dramane, ka bɔ min, ka bɔ jɔn ani jɔn na? Ok, Baba Sacré, n'i ye kuma segin ma, diyara n ye. I bɛ kuma fanga dɔɔni. Ne ye Dramani Arama ye. N lakodɔn don ni ɲininkalijugu Dara de ye, ɲininkalijugu Arama. Bon, n ye Baɲangaraka ye. Baɲangara sigida min bɛ, a bɛ wele ko Ama. Ama. An ye Amakaw ye. N bɛ waati min na ko sisan, n sigiyɔrɔ bɛn bɛ Kati ma. Ɔ lasuranna, faso ye Baɲangara ye. Mais n bɛ waati min na ko sisan, n sigiyɔrɔ bɛn bɛ Kati yan depuis 2014. N nana, n bɛ Kati yan fo bi. O diyara n ye, i dansɔgɔ. Karamɔgɔ, ko i sigilen bɛ Kati, an bɛ se k'a dɔn Kati yɔrɔ jumɛn don? Ka d'a kan sisan an bɛ n'i ka nɛgɛjuru sira di, maaw mago bɛ na jɔ la, maaw fana bɛ n'i wele. N bɛ Kati fan min na, kɛrɛnkɛrɛnnenya, an bɛ waati min ko sisan sisan sisan, n bɛ Kati kan kɔnɔ. Kan kɔnɔna. N bɛ Kati kan kɔnɔ. Dansɔgɔ. A bɛ fɔ kan min ma ko kan Sunjata. N bɛ Kati kan kɔnɔ I dansɔgɔ. yan sisan. O diyara n ye. Karamɔgɔ, bi sanyɛlɛma tun bɛ yen, an bɛ se k'a dɔn sanyɛlɛma min bɛ kɛ, nafa jumɛn yɛrɛ de bɛ sanyɛlɛma na? Wala, n'i ye ɲininka o la, o diyara n ye. Dɔnnibaga n'a b'a ka sanyɛlɛma kɛ, ɔ i bɛ taa sɔrɔ a sigilen bɛ fɛn min kan, a dan b'a la de n'a bɛ sanyɛlɛma kɛ. O ye tiɲɛ. Sanyɛlɛma kelen, i ye ɲininka ko nafa jumɛn b'a la. N ye bi yɛrɛ de ta kɛrɛnkɛrɛnna k'o kɛ ɲininkajugu ka sanyɛlɛma sɔnni ye. Bari n y'a ta ka bɛn ni waati min ye, o ye mɛ kalo ye. Ɔ k'a ta o la ka na se fo bi ma, mɛ kalo o mɛ kalo, o tile fɔlɔ, n bɛ sanyɛlɛma sɔnni kɛ. N bɛ a wale ɲuman dɔn kɔrɔlen minnu kɛla, k'a wale ɲuman dɔn u la, a ye maa minnu mako ɲɛ, ɔ ani a ye ne yɛrɛ mako ɲɛni min kɛ, n b'a wale ɲuman dɔn o la, ka tila ka san kura ta boloda yanni san wɛrɛ mɛ cɛ, ni dali masa ka I dansɔgɔ. Karamɔgɔ, i da tura ɲininka jugu la, an bɛ se k'a dɔn dɔnni bolofara ka ca, i sigilen bɛ dɔnnifɛn min, filɛlifɛn minnu kunna, ani dɔnnifɛn min qualité qualité min kunna, i ka kumaba dama dama f'an ye. Ayiwa, baasi tɛ. N sigilen bɛ ɲininkajugu de kunna. Dansɔgɔ. Ɲininkajugu yɛrɛ fɛn, n'i m'a fɔ k'a walawala, a tɛ faamuya. An fɛ yan manden bolo kan yan, ɲininkajugu tɛ basi ye, basi min n'a dɔnnen don. Wala, ɲininkajugu ye miyankala basi de ye. N y'a f'i ye kuma daminɛ, ne ye ɲininkajugu Arama ye, n ye dɔgɔnɔ ye. Mais n ka kalanyɔrɔ a bolofaraw cayala. Siga t'o la. Laturu ko sira fɛ ani ɲininkajugu ko sira fɛ, n ma kalan kɛ yɔrɔ kelen. Mais basi min yɛrɛ diyara ne ye, n'i y'a ta, ɔ ni n bɛ faamuya sɔrɔ a la, ni n bɛ se ka maaw bɔ degun kɔnɔ a la, o de ye ɲininkajugu ye. I dansɔgɔ. N sigilen b'o de kan. San o san, sanyɛlɛma o sanyɛlɛma, ni o sera, donc n bɛ waleɲuman dɔn kɛ ka tila ka kuran boloda. O ye tiɲɛ, i dansɔgɔ. Karamɔgɔ Arama, i da magara, i ye dɔngɔnɔ ye, mais miyanka boli de b'i bolo. Dɔngɔnɔ ka taa miyanka boli ta, hakilina jumɛn ani daruna jumɛn ani danaya jumɛn de y'i bila o la? A diyara n ye. Ɔ den cɛnin, ni dali masa y'i da ka ban k'i kɛ cɛnin ye, den cɛ, f'i ka kɛ cɛkisɛma de ye. Siga t'o la. N bɔla Baɲangara, o y'a sɔrɔ n tɛ bɛrɛ bɔ, ka na Sikaso jamana kan, ka to Sikaso jamana kan, ka kibaruya mɛn Bɛlɛdugu. Ɔ n wulila ka se Bɛlɛdugu. N karamɔgɔ dɔ bɛ yen, a bonya bɛ n da yen yɔrɔ na, karamɔgɔ Moribo Jalakuni Dingi. I dansɔgɔ. Moribo Bilenni. N taara laturu de kalan. N ye san caman k'a bolo. O ye tiɲɛ. Ɔ Ka laturu kalan k'a dɔn. Ɔ, n y'a ye hali sisan fɛn dɔ bɛ n jɛ. N'i bɛ maaw se maaw kungo lajɛ la ka maaw kungo f'u ye. Ɔ, hali bi i yɛrɛ b'a ye cɛya kɔnɔ fɛn dɔ ye n jɛ, n y'a dɔn fɛn dɔ ye n jɛ. O de ye n bila ka jigin Miyankala dugukolo kan. N selen Miyankala, n ye ɲininka ko ɲɛɲini ka ɲɛ sɔrɔ a la yen. Ɔ, n sigilen b'o de kunna. Filɛlifɛn, o ye laturu ye, mais basi min bɛ n bolo, sɔnfɛn min bɛ n bolo, o de ye ɲininkajugu de ye. Karamɔgɔ, n ye faamuya sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen na. An bɛ n'i ka nɛgɛjuru sira di kanubaw ma. A ka ca la, an wulilen kɔ ka bɔ yan, mɔgɔw mago bɛna jɔ la, u bɛ n'i wele 00223, n'o ye Mali indicatif ye, 72 03 03 02. An bɛ segin a kan bamanankan na: Mali indicatif, ni maa min y'o don, i bɛ 72 03 03 02. N'i ye nin banba, bonya ani karama kɔnɔna na, i ni belebele aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Karamɔgɔ, n tɛna bɔ ɲininkajugu in kɔnɔna na, n bɛ to ɲininkajugu kan hali bi, ka d'a kan an ye ɲininkajugu mankutu mɛn histoire la, k'a mɛn karamɔgɔ Seguba da, a b'a fɔ a ka tariku caman na ko dɔw ko ko ɲininkajugu tɛ se ka dilan ni bolo wɛrɛ ma sisi k'a k'a la. N bɛ fɛ k'i da don o yɔrɔnin na ka n bilasira dɔɔni, ka d'a kan anw bɛ k'a mɛn, a curiosité b'an na, mais an t'a dɔn fɛn min don. Ayiwa, n'i ye n ɲininka, a diyara n ye, mais n tɛna se ka n da don a bɛɛ la. Kosɛbɛ, ala kumaba minnu. Wala, ala kumabaw min bɛ se ka fɔ, n bɛ o f'i ɲɛna walasa i bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ i ka ɲininkali ma. Ɲininkalijugu yɛrɛ ye boli faga boli de ye, boli tiɲɛ boli, I dansɔgɔ. Boli lankari boli. Ni so falen basi la, ɲininkalijugu biɲɛ kelen, n'i y'a ta ka bila sofa basi la, o y'i ka basiko bannen ye. Kabako. I ye karamɔgɔ Seguba min tɔgɔ fɔ, Seguba b'o kalama, Mali donsoba tilan bɛɛ b'o kalama, a ka ja ka se farafinna donsoba tilan bɛɛ lajɛlen ma. Fɛn fɛn bɛ ɲininkajugu dɔn, i b'a dɔn ka ɲininkajugu ye boli cɛ boli. Basiw la dankun de ye ɲininkajugu ye. I dansɔgɔ. I ni ko karamɔgɔ, n ye faamuya sɔrɔ o la. N bɛ se k'a dɔn baara qualité qualité minnu bɛ yen ni ɲininkajugu bɛ se ka karaba buna hadamaden k'o dama dama f'a ye, i n'a fɔ musoko baara, walima nafoloko, walima baara qualité wɛrɛ minnu bɛ yen ni ɲininkajugu ka teli o fɛ ka dilanni k'o la, i k'an bilasira o dama dama. Bon, ni ne yɛrɛ bɛ kuma, n ɲɔgɔnnaw bɛ ɲininka, ni n ko n ɲɔgɔnna, n ɲɔgɔnna dɔnnikɛlaw bɛ ɲininka, soma kunda, donso kunda, cɛndala kunda, jinɛtigi kunda, o bɛ ɲininka. A cɛ, ɲininkajugu, ɲininkajugu, a an kɔni b'a kibaru mɛn, mais tiɲɛna a t'an bolo. N b'a fɔ non, bon, yan basi tɛ, Miyankala basi don. Bon, soro min fana don, basi min fana don, a basi ma, a ma cari, basi don, basi min n'a ma cari. Voilà, donc n'i ye n ɲininka, n bɛna fɔ i ɲɛna n ko ɲininkajugu ma da la ko baara bɛ yen a bɛna dɛsɛ baara min na. N ma da la fɔ n'i ma se a tacogo la. N b'a f'i ɲɛna fana, basi min don, a ka misɛn ka tɛmɛ basi bɛɛ kan. Ni ko a ka misɛn ka tɛmɛ basi bɛɛ kan, bamanankan de don, o tɛ komi a ka dɔgɔ, mais a ɲɛ de ka misɛn, a ɲɛ ka misɛn hali ka tɛmɛ laturu kan, a ɲɛ ka misɛn ka tɛmɛ cɛmisɛn kan. Bamananjugu ye basi ye. I nana ni muso baara ye, o n'o sɔnfɛnw ye, sɛ, ba ani wulu. A mɛnna, a mɛnna tile 7 de don. Dansɔgɔ. Mais tiɲɛna, a tɛ se ka sɔn wulu. Basi tɛ se ka sɔn. F'a ka sɔn ni wulu ye. Tɛ se ka sɔn wulu. I y'a mɛn? O sɛw b'a danna, o baw b'a danna, o wulu b'a danna. N'i nana sanuko ta la, o baw b'o danna, a sɛw b'a danna, hali a woro b'a danna. I y'a mɛn? Parce que qualité qualité de bɛ fɛn ninnu si la. Voilà, donc min bɛ se ka sanu baara kɛ, o tɛna se ka musoko baara kɛ. Min bɛ se ka musoko baara kɛ, a ka ja nafoloko baara, o tɛ se k'o kɛ. N'i ko ko nafoloko, kuma bɛ yen dɛ. Aa, ɲɛ ma, i k'an bilasira yen dɛ. Aa. Ɲɛ ma. I tɛ domaine o domaine dɔn, i tɛ se ka kuma o la. Abada. I bɛ min dɔn, i bɛ kuma o de la ka wasa o de la. N'i donna cɛ 11 cɛ la, a ka ca la maloya tɛ tɛmɛ. N'i bɛ min dɔn, n'i kuma n'o kan ka baara k'o la, i tɛ maloya. Siga t'o la. N y'a f'i ye kuma kɔnɔ, n ye dɔgɔnɔ ye kuma daminɛ. I y'o fɔ. An bɛ siran tɔgɔ ɲɛ, an bɛ siran tɔgɔ ɲɛ. O ye dɔgɔnɔden yɛrɛ sigiya tagabolo ye. Ni i nana ni nafoloko nasira ye, ne n'a f'i ɲɛna, garisɛgɛ de bɛ baara. N'i ye basi sɔn, n'i ye basi sɔn, n'i ye basi sɔn, kɛrɛnkɛrɛnna ɲininka jugu nafoloko la, i bɛna ɲinini kɛ garisɛgɛ de la. Balimakɛ, fosi tɛ don mɔgɔ bolo ni garisɛgɛ ma ɲi. O ye tiɲɛ. Ni garisɛgɛ tiɲɛnen don, sɔrɔ tɛ kɛ. Siga t'o la. Sɔrɔ tɛ kɛ juguya kan, sɔrɔ tɛ kɛ dimi kan. N'i ye sɔrɔ kɛ dimi kan, a bɛ na, a bɛ taga. O ye tiɲɛ. Sɔrɔ tɛ se ka kɛ juguya kan, ɲɛ ɲuman ni ɲɛ jugu. Ni juguya b'i kan, hali n'i ye sɔnni k'a tigi ye, ka tant que o juguya bɛ yen, ma da la ni sɔrɔ tɛ. O ye tiɲɛ. Garisɛgɛ de ye. Kuma ye k'a f'i ye. I dansɔgɔ. A ka ca la, ni sɔnni kɛla, ɔ garisɛgɛ mana dayɛlɛ, sɔrɔ bɛ na. Ni sɔrɔ nana, nafolo bɛ sɔrɔ. Siga tɛ. I dansɔgɔ. Nafolo tɛ dali masa ka fɛn tilalen tɛ, a ma bɔ sanfɛ ka cun. Nafolo ye cɛw ni musow ka bɛnkan de ye dugumakolo sanfɛ yan. Ka fɛn dɔ labɛn k'o kɛ papiye an ni ɲɔgɔn cɛ, ko an k'o falen falen. Ba n'a bɛ n bolo, n b'a d'i ma, fɛn b'i bolo, i b'o d'u ma, O ye tiɲɛ. an bɛɛ bɛ nimisi wasa. Kuma caman t'o la. Bon, o de kama ko nafolo tɛ dali masa ka fɛn tilalen, anw yɛrɛ ka fɛn tilalen don. Bon, n b'an da la ni ɲininkaliw bɛna dɛsɛ k'o ɲini ka di. I dansɔgɔ, i ni ko karamɔgɔ, nin diyara n ye, a bɛnna n ma. Hali bi an bɛ to ɲininka jugu kan. N ye fɛn dɔ remarqué, boli dɔw bɛ yen, n'a bɛ sɔn kuma dɔ la, i b'a ye a bɛ sɛ yɛrɛ faga ka sɔrɔ sɛ ma kale. Yala ɲininka jugu b'o bolo la? Ma da la fana n'a sɔrɔ basi wɛrɛ bɛ yen min bɛ se ka ka sɛ da ka sɛ faga, ko o tɛ ɲininkali jugu ye. Bon, n ye Manden yala, ka Bɛlɛdugu yala, ka Wasolon yala, i y'a mɛn, ka taa Segu jamana, ka t'o yala, ka taa Kɛnɛdugu yala, ne ma a basi ye fɔlɔ. Sikayi. I ka sɔnfɛn, a ɲɛna, a ma ɲɛ, a bɛ dɔn o yɛrɛ de la fɔlɔ. Ni ɲininka jugu b'i bolo, n'i ye sɛ da ka sɛ man balima, karisa de nana ni kungo la, n'a mago bɛ ɲɛ, sɛ ta. I dansɔgɔ. Bamanankan bɛ fɔ ten de, n'a mago bɛ ɲɛ, sɛ ta. Ne ye tiɲɛ. I bɛ sɛ da, i b'a ye sɛ b'i kan sama ka taa, a b'i kan sama ka na, a bɛ kama fila pɛgɛ-pɛgɛ, a b'a kan tɔrɔ. Ne ye tiɲɛ. N'a y'a kan tɔrɔ min ka na numan bolo fɛ, o fana ye gindo dɔ ye. A fɔ a tigi ɲɛna ko taa, i b'i hakili latigɛ, ko bɛ ɲɛ. Sikayi. Mɛ n'a y'a kan munu ka na kini bolo fɛ, i b'a fɔ a ɲɛna, karisa, an ka segin, an ye laɲini min kɛ, an ka segin laɲini nin kan. Ni a tigilamɔgɔ ko ko ayi, an k'a to tan fɔlɔ, ɔ da la fana k'a fɔ ko o mako o tɛ ɲɛ. Ee, mɔgɔw tiɲɛnen. O mako, a y'a yira o yɔrɔnin bɛɛ k'a fɔ solution fo ka segin a kan, parce que laɲini min kɛla ni nin fɛn min, nin fɛn tɛ se ka nin laɲini ɲɛ. Ne ye tiɲɛ. Ko boli duman sɔn ka man ca. I dansɔgɔ karamɔgɔ. Bi baro bɛ yan, kuma fana bɛ yan. Ɲininka jugu ka da kan ye histoire caman b'a la. Dɔw fana ko an ma ko turabu bɛ kalan cogo min, ko ɲininka jugu bɛ kalan ten. Yala kuma o ye sababa ye? N y'a f'i ye kuma daminɛ kɔnɔ, ɲininkaliw ka gɛlɛn ka tɛmɛ hali dɔgɔtɔrɔso ta kan. Allahu akbar, kabako. Ɲininkalijugu, kalan min b'a la, a tɛ jinɛ segin ani mɔgɔ segin. Munna n y'o f'i ɲɛna? Kuma kɔrɔtan tɛ. Ɲininkali, n'a nana tarabu la, i karamɔgɔkɛ bɛ se k'i kalan tarabu la, i ka cɛba jɛnsɛn k'i labila. Ɔ, i karamɔgɔ tɛ fɛn dɔ dɔn, n'i wulila ka tungata minɛ ta ka courage sɔrɔ, i b'o dɔn, i dilan k'i karamɔgɔ kan. Ɔ, mɛ n'i taara ɲininkajugu gere ta ka taa ɲininkajugu biɲɛ kelen ta, ɲininkajugu ye qualité saba ye, a bɛ daminɛ biɲɛ na fɔlɔ. N'i taara ɲininkajugu biɲɛ kelen ta, ko basi bɛ n bolo, ka n'a sigi a kan, i b'a sɔn su k'a sɔn tile, a tɛ mako foyi ɲɛ. Ɲininkajugu ko sira de. Ni ko qualité saba, i bɛ bɔ biɲɛ na, biɲɛ den na, ka na gɔnfa la, i bɛ bɔ gɔnfa la ka sɔrɔ ka na faga la. Sikayi. K'a fɔ ko wari b'i kun, ko nin bɛɛ bɛ d'i ma, nin bɛɛ tɛ d'i ma. An ma taga sira wɛrɛ fɔ dɛ. An ko anw ta Ɲininka jugu. Ɲininka jugu, ne ni n karamɔgɔ. Kuma daminɛ kɔnɔ, n y'o de f'i ye. Ne ye dɔgɔ sara tɔgɔ an ɲininka kalandenw bɛ yen. Karisa, n mago bɛ ɲininka la. A mɛ n ye jafɛrɛntigi ye, n mago bɛ ɲininka la. Wa n ye kɔntɔrɔntigi ye, n mago bɛ ɲininka, n mago bɛ ɲininka la. Ɔ, n ye kɔmɔtigi ye. N'i mago bɛ ɲininka la, karamɔgɔkɛ, ɲininka biɲɛ kelen de bɛ d'i ma. A biɲɛ den kelen. A biɲɛ den kelen, hali n'a sɔrɔ a fa ka wari kun, o tɛ d'i ma. Biɲɛ den kelen bɛ d'i ma, i bɛ taa kalo la fɔlɔ. Ni dɔ ye ɲɔgɔn faamu, an bɛ gɔnfa d'i ma. Ni ne ye ɲɔgɔn faamu, an bɛ se ka faga d'i ma. A bɛ se ka munumunu ni a teliyala, a teliyala ko danaya sɔrɔla i kan yɛrɛ, san 3 pour que i ka se ka faga sɔrɔ. Faga sɔrɔ. Ɔ, mɛ ni i timinan man di, i bɛ se ka i yɛrɛ sɔrɔ fo san. O ye tiɲɛ, siga t'a la. I dan sɔgɔ, karamɔgɔ. An ye faamuya sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen na. I da don fɛn min ye ɲininka jugu nafa la, k'a fɔ a bɛ baara mun kɛ, i ye caman fɔ. Sanyɛlɛma yɛrɛ fana kun ye min ye, i y'a fɔ. Ka d'a kan sanyɛlɛma caman na, an b'a ye k'a fɔ boliw ko ɲuman dɔɔnin de don. U ye hɛrɛ mun s'i ma, ani ka tila ka hɛrɛ kuraw laɲini kɛ. Bon, bi jama caman tun bɛ yan. Hali n'a sɔrɔ mɔgɔ caman taara, bi an bɛ Ala fo ka Ala barika da. Sisan n bɛna kɔrɔfɔ sigi i yɛrɛ fana ma baro kɔnɔna na. Ni hakilina dɔ bɛ la, ne da ma se min ma, i fana k'an bilasira, parce que mɔgɔ mana kɛ cogo o cogo, i bɛ t'a sɔrɔ miirina dɔ b'i la, mɔgɔ wɛrɛ da tɛ s'o ma quoi. O n'a ɲɔgɔnna mana kɛ, i O bɛɛ tiɲɛ. k'an bilasira. O ye tiɲɛ, a diyara n ye. I y'a fɔ cogoya min na bi, an tun bɛ san yɛlɛma na, an bɛ ɲininkaliw ka arabani kelen na, mɔgɔw b'a faamu faamu cogo min na. Nin ye tiɲɛ. Wala ni o ye bi mercredi donya ye, an tilela baaraw la. Sisan kɔni, jɛfana diyara n ye kosɛbɛ. Mais i da ma se kuma min ma, ne bɛna n da don la k'a f'i ye. N bɛ se ka min fɔ somaw ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la somaw, parce que donsokɛ bɛ taa ka donsoya kɛ, dɔw bɛ se ka sigi somaya fana kan. A baselen tɛ somaya kan, bari a bɛ taa sogo ɲini. O ye tiɲɛ. Ɔ, mɛ soma dun, somaya ma sɔn jama, somaya ma sɔn namara, Sikei. somaya ma sɔn ŋanamu ŋanamu. Tele na, i sigilen bɛ min kunna, dali masa bɛ barika don a la k'a d'i ma. O fana b'o tile. Siga foyi t'a la. E m'a ye, an bɔra ka san yɛlɛma kɛ. Walayi. T'an san yɛlɛma ko fɔlɔ ye, nin tɛ filanan ye, nin tɛ sabanan ye. Ni Ala ka jɛ. Kuma la surunya na. Ɔ, mɛ n'i y'a ye, san o san an bɛ san yɛlɛma kɛ. Ɛ, n'i telelen tɛ fɛn ye, n'i tɛ ka sɔrɔ kɛ fɛn kɔnɔ, est ce que e na se ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan 80,000, 100,000 ni kɔ, k'a don ba ani sɛ ani misi ani wulu la, k'a di ɲininka jugu ma wa? Kɛcogo t'o la. Kɛcogo foyi t'o la. Kuma la surunya na, n bɛ min fɔ an k'an tilen. Ni baara min donn'i bolo, a kɛ tiɲɛ Nin ye tiɲɛ. N'i bɛ se, a kɛ. N'i tɛ se dun, karamɔgɔ b'i la, dɔnbaga jɔnjɔn b'i la, dɔnni ko nasira fɛ. Min bɛ se, karisa, n bɛna karisa ci ma hɔrɔnya ni tele sira kan. Tiɲɛna, n tɛ se ka nin baara kɛ. Nin ye ɔ tiɲɛ. Jija a mɔgɔ ka ɲɛ. Ni mɔgɔ kelen mɔgɔ ɲɛna, i ye kunkotɔ kelen, i ka kungo wuli ka bɔ a kan, degun b'a kan, i ye degun ta ka bɔ a kan. Ɔ, ma da la, hali ni bolola baarakɛlaw tɔgɔ bɛ tiɲɛ a ɲɛna, n'a bɛ sɔn k'a dabila, n'a ma aw defan, a tɛ sɔn ka Fana b'a fɔ kɔrɔ fɔ. O ye tiɲɛ. I t'a sɔrɔ. An k'an tilen. O ye tiɲɛ. N m'aw fɔ ɲininkali bɛɛ lajɛlen. Kosɛbɛ. An k'an tilen. I t'a sɔrɔ. Anw ka tagasira ani tɔgɔ tagasira tɛ kelen. Tiɲɛ. Lagosili tɛ dɛ. Anw ka tagasira ni jafɛrɛtigiw ka tagasira tɛ kelen, ani kɔntɔrɔntigiw ka tagasira tɛ kelen, ani nankolon ka dagatigiw ka tagasira tɛ kelen ye. Ɔ, an ka tagasira, o ye ɲininkali ko de ye. An b'o de dɔn, an k'an teli o de kan. Kalan min kɛla i kunna, i karamɔgɔ kunna, i kalanfa kunna, taga o tagasira fɛ. I t'a sɔrɔ. I yɛrɛ bɛ ɲininkali sɔrɔ. I bɛ se ka tigikɔrɔ tigikɔrɔ min wele ka sɔrɔ ka da se mɔgɔw ma, ka kɛ ni tigikɔrɔ 20 O ye tiɲɛ. Bɛnbaw, bɛnba 20 tɔgɔ bɛ se ka k'i bolo, k'olu sigilen bɛ nkalon kan wa? Kɛcogo t'o la. Kɛcogo t'o la, ayi, ayi, ayi. Bon, o bɛnbaw tigikɔrɔw dɛ, olu yɛrɛ kama dɛ, cɛ, jatasirima b'i bolo. I dansɔgɔ. Fɔ ɲininka jugu de ma ko jatasiri. Sikayi. A jinɛ dɔw de. Aa, jatasiri ma. Jinɛ 7 de b'a la. N bɛ min dɔn sisan sisan, jinɛ 7 de b'a la. I dansɔgɔ. N y'a fɔ, bɛɛ n'i dan kɔnɔ. O ye tiɲɛ. O ye gindo ye. Kosɛbɛ. O ye bonya bɛ kuma. I dansɔgɔ, karamɔgɔ. N b'i fo i ka hakilina nin na. Foli diyara n ye. Ka da kan, i da donna kunun dɔɔnin na bi, ka da don bi dɔɔnin na, nin dakurunya 2 kɔnɔ, k'a bɛɛ lajɛlen walawala, k'an bɛɛ kala ɲɔgɔn na, k'a kɛ dakurunya kelen pe. Ka da kan, fɛn min bɛ ka dɔnni na gosi bi, o de ye tilenbaliya ye. N'i ye Siyaka wele ko Mamadu, o tɛ se k'o laminɛ parce que a tɔgɔ tɛ. O de bɛ yen bi. Mɔgɔ caman bɛ yen, u b'a fɔ n bɛ se nin na, ka sɔrɔ u tɛ se. Donc a bɛ lagosi, a bɛ na n'a ye. N'a fɔra ko dɔnnibaga, mɔgɔw yɛrɛ bɛ sun ci, ka d'a kan kolon de cayara. Vraiment, i bɛ sira min kan, a bɛ dugawu kɛ sijan ni labanko ɲuman, Ala k'a d'an ma. O tɛmɛnen kɔfɛ, waati koron na, an b'a ɲini fɛ, an bɛ jamana min kɔnɔ, Mali bɛ position min na, bɛɛ b'a dɔn, aw ye dɔnnibagaw ye. Donc n b'a ɲini fɛ i ka dugawu kɛ jamana in ye, ani bilasiralikan fana min mana k'i bolo ka ɲɛsin jamanadenw ma, i k'an bilasira n'o fana ye. Ok, ne k'i ka dugawu kɛ, n y'a fɔ cogoya min na, bɛɛ n'i ta. O ye tiɲɛ. Jamana nin kɔnɔ, Mali ye pays laïque ye. Kosɛbɛ. A tɛ fɔ ten. O don. Ayi, Mali ye pays laïque ye, bɛɛ n'i ka taasira. Siga t'o la. An ka dugawu, an b'a fɔ ma kelen, daba kelen, seba kelen, sira kelen, sɔn kelen, jo kelen. I dansɔgɔ. An b'an kan ɲɛ sa, an bɛ kelen di san ma, ka kelen di dugu ma, Kosɛbɛ. ka kelen di an bɛnba sɔrɔ min cɛsiriw, o ka minɛ d'u ma ka se an daba ma. Ami, ami. O dɔ dɔrɔn min ye ka don an fɛ. Ya Rabbi. Den bɛɛ b'a fa nɔ na. O ye tiɲɛ. Fa bɛɛ b'a fa nɔ. Siga t'o la. Siga foyi tɛ min na dɛ, an golofindenw, an b'an bɛnba mɔgɔ de I dansɔgɔ. bɛnba sini yɛlɛw. Kosɛbɛ. Minnu ko ka ɲuman fɔ, ka ɲuman kɛ, ka juguman. O ye tiɲɛ. Minnu ko k'i k'a dɔn k'i bɛ ko maa wɛrɛ tɛ. O ye tiɲɛ. Kumakan ni tilennen. I dansɔgɔ. Foyi t'a la. Walayi. Foyi t'a la. N'i y'a dɔn k'e bɛnba ko k'e ka ɲuman fɔ, ka ɲuman kɛ, ka juguman to, n'e tagala o taga sira fɛ, ɛ, a fɔ dali masa bɛ sɔn k'i labila. Ayi, ayi, kɛcogo t'o la. Ɔ, n'i y'a ye an labilala bi, ka anw kɛ mɔgɔfɛ mɔgɔ ye, an ye an bɛnba ka taga sira de bila. O ye tiɲɛ. An ye jamanadenw fɛ. Mali ye pays laïque. Bɛɛ bɔra du dɔ de kɔnɔ. An kɔni bɛ Bamakɔ yan, bɛɛ bɔra du dɔ de kɔnɔ ka se Bamakɔ. O ye tiɲɛ ye. A min mana na se yan, o bɛ a fasiya bila ka sɔrɔ ka na kɛ mɔgɔ ye. An k'an miiri. Kosɛbɛ. O ye tiɲɛ. An b'a ɲini an ka sukɔrɔw fɛ. Mali bɛ bolo min kan, bolo jugu, an bɛ waati min ko sa dɛ, bolo jugu tɛ. Ayi. Bari an ka jamana ɲɛmaaw, o ye caman k'a la. Siga t'o la. Hali bi, an bɛɛ ma sɔrɔmu, u ka dɛmɛ don ka Mali bɔ dingɛ kɔnɔ. Ya Rabbi, amin. Basigi na Amin, amin. an ka faso nin Amin, amin. faso wɛrɛ t'an bolo nin kɔ. O ye tiɲɛ. N'an bɛɛ jɛra, e, ne, ale, olu, n'an bɛɛ jɛra k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma, k'an ka jamana kantigiw, Kosɛbɛ. O ye tiɲɛ ye. Kantigiw kɔni. An ka jamana kantigiw, Siga foyi t'o la. n'an jɛla k'an bolo di ɲɔgɔn ma, olu dɛmɛ, siga foyi t'a la, an bɛ degun min kɔnɔ, an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ, an bɛ bɔ. O ye tiɲɛ ye. Fara farali. Kosɛbɛ. Siga tɛ. An bɛ diinɛ kelen na, an tɛ diinɛ kelen na, O ye tiɲɛ. k'an bolo di ɲɔgɔn ma, an bɛɛ ye golofindenw. An ye farafindenw ye. Farafinya fana, farafinna fana kɔnɔ, jamanaw tila tilalen don. O ye tiɲɛ. Mais i ye ɲininka Mali min na, an ye malidenw. O ye tiɲɛ ye. An ka bolo di ɲɔgɔn ma, an ka Mali nin ka bɔ dingɛ kɔnɔ, Siga foyi t'a ka la. Mali bila jamana tɔw ni san cɛ, haka ja diɲɛ bɛɛ ni san O cɛ. ye tiɲɛ ye. Ala ko. Suya ko tɛ, o dali masa b'o kɛ fana. O ye tiɲɛ. Suya ko tɛ, an ka sɔn dɔrɔn ka tilen ka baara, a banna. Dansɔgɔ. Karamɔgɔ, ni diyara n ye, an b'i fo. A diyara n yɛrɛ ye. An filɛbagaw, dakurunya 2 min sɔrɔ ka dira aw ma bi, o de kɛra nin ye. An bɛ dankɔrɔba in, an b'i fo, n'o ye ɲininkajugu dara ye, k'i dansɔgɔ, k'i ni ko. An bɛ dugawu kɛ, Ala ka san caman an ka na ka na i baro, ka hakilinaw falen falen ni ɲɔgɔn cɛ. An bɛ yaa sogobugu yɛrɛ, an b'a a fana fo k'an sigi nin kɛnɛ kan, sababu ɲuman ye dankɔrɔba in ye. An b'a fo ka jigin a bolo, cɛden n'a musoden bɛɛ lajɛlen fo. Président ba Sɛkumaru Tembeli, an b'a fo ka bamanan ladɔn fo. O yɛrɛ ye n balimakɛ ye. Seydou Konate. An bɛ Mali dɔgɔnɔw bɛɛ fo, ka d'a kan n yɛrɛ jɛɲɔgɔn caman ye dɔgɔnɔ ye. Dɔgɔnɔw tilennen don, dɔgɔnɔw ye hɔrɔn ye. An b'o fo k'u barika da, k'u dansɔgɔ, k'u ni ko.